Korofina police so ale ɲɛmaa bɛ maa min bolo o commissaire principal de police Seydou KEITA ye a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 19 ka taa sa tile 23 ma maa 8 minnu bɛ moto suyɛ a n'a feerebaw tɛgɛdara ninnu bɛɛ lajɛlen ka bingali fɔlɔ in yɛrɛ sɔrɔla maa min fɛ sa moto suyɛnna dɔ ale de kɔni nana minɛ ani maa min bɛ moto feere ɲɔgɔn ma sa u maa 2 tɛgɛdara olu kan maa 4 bɛɛ lajɛlen moto min tun b'u bolo moto in bɔyɔrɔ ma dɔn juillet kalo tile 28 sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen kɔfɛ a nana sa k'a fɔ ko moto in kɔni taara fajigilakaw fɛ yen siganama dɔ ale welela k'a ɲininka ale fana ye anw tɔw bɛ tɔgɔ fɔ fala ye ko n'ale y'a ta yɔrɔ min k'anw ni jaralakaw de bɛ taa feere u ye munumununi boloda fala ye brigade maaw taara maa 3 minɛ olu bɛɛ lajɛlen ka so kɔnɔ moto tun bɛ yen o kɔfɛ tuguni juillet kalo tile 19 u ye siganama 3 wɛrɛ fɔlen tuguni k'olu ɲininka olu fana ta bɛ kɛ nafajikaw fɛ yen olu ɲɛ tana kɔni ye fitiri ma se ka ban n'i bɛ tɛmɛ ni moto ye dɔrɔn olu b'u firi i kan i minɛ anu ka taa n'a ye jaralakaw ka du kɔnɔ ka taa d'olu ma olu ka taa feere sugu la a si tɛ kɔrɔya si ye fala ye tɛgɛ de dara nin bɛɛ de kan sa maa 9 k'u bɛɛ lajɛlen bila sa ka taa n'u ye kiiri tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli tɔw olu bɛ se ka lakurakuraya cogo min na polisi directeur général n'o ye contrôleur général de police Sukone ko k'a ka cɛdenw fo nin baara kɛcogo ɲuman na ministre Dawudu ale ka dɛmɛ bɛ Korofina police so fana ko k'u fana fo baara ale ni wulikajɔ kɛcogo ɲuman na Kompol Berthe sɛbɛn fa sirila ale fɛ ka bɔ police direction ba ale kɔnɔna